Votre bien plaigné. Ah, t'as vu, il veut choisir d'abord. Il veut choisir d'abord la bidri. Ne m'a fait voler choisir d'abord. Il veut choisir d'abord. Attends, il y a choisir d'abord. Cɛ a filɛ n y'a f'i ye an kana jɔn na an mɛna kare kɔnɔ mɛ yari ye muso foyi tɛ kare kɔnɔ. Ya Flo, e yɛrɛ b'i kɛ i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli ka se yan yɔrɔ la. Den jamanin min bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ n k'an y'o ta yan de belebeleba in. Jama belebeleba in. N k'an y'o ta yan de. A bɔra kare kɔnɔ ko a tɛ yan tuguni. Jumɛn? Ee cɛ quand je te parle il faut m'écouter je te dis elle n'est plus ici. Jɔ dɛ. E y'o dɔn cogo di? Eh mon ami laisse ça je te dis laisse ça. Ah donc i bɛ to ka sufɛ. Flo muso t'e bolo de. Ah donc c'est comme ça. Muso tɛ. An tɛ patron. An b'a. Ne ko an tɛ karamɔgɔ foyi dɔn karamɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ bali zonya la. Ne den nin ye zon belebele de. A bɛ sonyani kɛ kojugu. I b'a dɔn zon kelen jamana kɔnɔ. Ni an ma jɛ k'o kɛlɛ sisan a ma ɲi bɛɛ ma. Non c'est vrai c'est vrai. A ko nin ma ɲi. Non c'est vrai. A ye n dɛmɛ a bɛ se ka n dɛmɛ cogo cogo a ye n dɛmɛ. Ni e den ye nin ye nka a bɛ sonyani kɛ. A bɛ sonyani kɛ kojugu. Non ça c'est pas bon pour le pays. Ça c'est pas bon. Il faut trouver une. N'i ye fɛn o fɛn kɛ ni nimisara i man ka segin o ma bilen ne tɛ sonyani kɛ bilen ne ye sonyani dabila n mɛnna ne fa dalen tɛ ne la walahi ni n'i y'a jateminɛ c'est-à-dire mɔgɔ bɛ se ka sonyani kɛ mɔgɔ bɛ se ka ko lankolon kɛ mais kɔfɛ i bɛ se ka regretter ka segin. Non ne fa a bɛ se ka nimisa mais i b'a dɔn sonyani fana man kan ka ko fɛn na parce que a kɔlɔlɔ ka bon quoi. a y'a jateminɛ a ka kuma fɛ. Mais a ka sonyani ko laban kɛra wagati jumɛn. A ye sonyani kɛ a ye an balimamuso dɔ ka mobili érésoire sonya a y'o feere 3000. Fɛn man ka kɛ yɛrɛ. O fana ma ɲi dɛ n'a ma ɲɛ i bɛ sonyani kɛ sonyani fana kɛ mun b'i nafa mais ka fɛn ka 3000 o wari ya. tellement ne tun bɛ sonyani kɛ ne kun ka ja o ne bugɔ fo ka ne lasurunya o de la ne ye sonyani dabila. I m'a A ye. bɛ kɛ Flo. Ayi sonyani de ye surunya. sonyani de ye ne surunya. A tɛ segin o kan. Non a tɛ segin. Pas parce que dans la vie tu sais dans la vie chaque chose a une conséquence. Ni conséquence kɛra ko o ko la ça c'est comme le sacrifice c'est-à-dire o ye leçon mun ye o kɔfɛ i tɛ sonyani kɔni bɔgɔli kɔni mana e surunya kɔni a nɔ ye. ayi non fo ka nin sa i bɛ hakili latigɛ i hakili latigɛ. A ye n dɛmɛ ani tɛ sonyani kɛ sa n t'a kɛ tuguni. a ye kuma fɛ an ka taa ni ye karamɔgɔ fɛ a ye n dɛmɛ sa. an bɛ se k'a gérer mun karamɔgɔ tɛ kelen. Zon kelen jamana kɔnɔ a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ. A ye n dɛmɛ aw de la. malgré que a y'a fɔ k'a A dun a bɔlen tɛ su fɛ. Mais mon ami tu sais cɛkɔrɔba il a raison de s'inquiéter pour toi parce que tu es l'avenir de sa famille. I m'a ye o de a bɛ ka jɔrɔ mais o yɔrɔ faamu quoi i bɛ taa dɔrɔn i ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye i y'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn i y'a dabila ka ban. cɛkɔrɔba a ka kuma latigɛ tɛ dɛ anw yɛrɛ mun filɛ nin ye ne ni an ɲɔgɔnna maa lankolon kun tɛ mais an tilala ka segin an kɔ. i y'a don bɛɛ na c'est-à-dire voilà don bɛɛ n'a parce que i ka taa la a bɛ ka telimani de bolo yan non anw ka sira tɛ nin na an bɛ taa baara kɛ so kɔnɔ carré kɔnɔ a mana kɛ fan o fan an bɛ tɛmɛ n'a ye mais voilà on a changé c'est la vie dans la k'a bɛ se ka falen quoi an y'a hakili ɲuman sɔrɔ voilà bon sisan n'aw ye nin carré in minɛ carré fɔlɔ filanan à droite aw bɛ fara o fɛ bon peut-être aw bɛna cɛ kɔnɔfuruba dɔ sigilen sɔrɔ mais peut-être aw tɛna sɔrɔ yen mais n'aw donna o carré kɔnɔ dɔrɔn a ye ɲininkali kɛ ko karamɔgɔ wɛnsɛn ka du bɛ min. Karamɔgɔ wɛnsɛn. A banna. Ni an tatɔ ye sisan. Aw bɛ taga yen. An tɛ bilaɲɛ. yɛrɛ fana ka nin ko in ça c'est pas bon. cɛ danbe jɔn bɛ ze n'i ye 100 da a bɛ kɛ 200 ye n'i ye 200 yɛrɛ da a bɛ kɛ 400 ye wa n'i ye 400 yɛrɛ da a bɛ kɛ 800 ye ayi ne kɔni k'a bɛ dugu jɛra ne ma marché bɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ dɔrɔmɛ 400 e ni ala cɛ dugu jɛlen ni sajɛ dɔrɔmɛ 400 o bɛ kibilenkɔrɔ yɛrɛ ka dumuni sɔngɔ yɛrɛ bɔ wa ne bɛ dumuni min dun diɲɛ don o don 1000 ye 400 sɔrɔ la a tɛ ye 600 dango filamu fɔlɔ ayiwa o selen don wa. Jɔn bɛ ze. I b'a dabila n y'a f'i k'a dabila i b'a dabila. Yoo k'i b'a ze damu bi yan jɔn bɛ ze. Ala an kalan sa. An kalan kojugu. Awɔ cɛkɔrɔba i jɔ tan e k'i jɔ tan cɛkɔrɔba wala hɔ. Ko karamɔgɔkɛ. Ko karamɔgɔkɛ ka so de ɲɛ. Karamɔgɔ wɛsɛ yan. Awɔ karamɔgɔ wɛsɛ. Ne yɛrɛ de ye karamɔgɔ ka commissaire. Ala. ne fa. Ne yɛrɛ de bɛ karamɔgɔ ka ko bɛɛ yɛrɛbɔ ni client min bɛna don yan ne de b'a ko bɛɛ yɛrɛbɔ karamɔgɔ dan ye dɔrɔn a ka taa dɔrɔn u ka bɛɛ prix la a ko tɔ bɛɛ bɛ ne yɛrɛ de bolo. Ne fa. E mago bɛ jumɛn de la. ne fa. Ne mago bɛ karamɔgɔ de la. Ne denkɛ nin ye zon de. Awɔ. Nin ye zon yɛrɛ n bɛ fɛ a zonya de dabila. Hali na karamɔgɔkɛ fɛ karamɔgɔkɛ k'an dɛmɛ de n'a bɛ se k'an dɛmɛ cogo o cogo la k'an dɛmɛ ten tɔ. Cɛkɔrɔba e k'i jɔ a fɛ dɔrɔn ta e k'i jɔ e wala hɔn wa sisan o cɛkɔrɔba ne bɛna e ɲininka o e denkɛ ko zon de don wa. Zon de don. ne fa.
e de la na karamɔgɔ yɔrɔ yira la ne ye suɲɛni dabila ne nimisara ne kɔnɔ kun ka bon komi tantɔ o ye ne bugɔ wala fo ka ne kɔnɔ dɔgɔya suɲɛni bolo n terikɛ k'i bugɔ fo k'i kɔnɔ dɔgɔya o de kama ne ye suɲɛni bila pewu ne fa e yɛrɛ kɔni b'a dɔn sa ala ko ni jogojugu bɛ den na ko k'a bɔ a la nka ni den yɛrɛ y'a ka jogojugu dɔn e kan ka sabali e man ka karamɔgɔ ɲinina bilen sa kana lamɛn sa nin bɛ fɛn fɛn fɔ a t'a dusukun na wa a b'a da de la n'a ma karamɔgɔkɛ yɔrɔ yira n na an ka taa karamɔgɔkɛ fɛ yen a k'an dɛmɛ joona ne ye mɔgɔ moto kangari ne ye mɔgɔ caman blessé moto nɔfɛ mais o bɛɛ la bi ne nimisara a deli ye ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne tun bɛ telimani de boli fɔlɔ ala ni gɛlɛya yɛrɛ fɛ ne y'o bɛɛ to yen ka damu ta sisan n bɛ ka n gɛrɛdigɛ ɲini ne bɛ dumuni kɛ don o don 1000 ne ye 400 sɔrɔ a tɔ ye 600 ne bɛ k'o de ɲini mais min kɔni f'i ye cɛkɔrɔba sabali e k'i bolo de dusu kan kana na t'i den lebu ne ye den lebu o ye lebule de bɛɛ kɔni b'a dɔn mɔgɔ n'i den lebura o ye fa lebule o ye ba lebule ka n'i yɛrɛ lebu karamɔgɔ ko in to yen i ka sabali a ko k'a changera e yɛrɛ nin yelen yɛrɛ filɛ hali zo ɲɛda kelen tɛ ninnu n'i y'a ye i b'a ko maa ɲɛnama ba wa lajɛ ni ye maa ɲɛnama de ye a don fini lajɛ sakini b'a kɛrɛ la a lajɛ a ka fugula ala nin ye maa ɲɛnama ye sa kana n'a lebu kana a sutura a ka den yɛrɛ kama sa ne y'a lebu e yɛrɛ lebu de sa cɛkɔrɔba n b'i den yɛrɛ de a ka den kama walayi ne fa e b'a fɛn fɔ tiɲɛ don n b'a fɛ pour que a ka se k'a faamuya cɛkɔrɔba ne min kɔni f'i ye denkɛ yɛrɛ gasi kama ala ka ma sutura n'i y'a lebu e yɛrɛ lebu de sa nin bɛɛ to yen sa karamɔgɔkɛ yɔrɔ yira n na an ka taa karamɔgɔkɛ fɛ yen a ka change tout la man suɲɛni kan ka dabila hali ne dɛsɛra dɛ karamɔgɔ bɛ du kɔnɔ yan bilaɲɛ awɔ bilaɲɛ non notre jour non notre jour pas adamaden dɔw olu bɛ ka yala ka baara kɛ k'u yɛrɛ balo dɔw fana bɛ yala minnu bɛ baara kɛ k'olu ka fɛn suɲɛ tuguni a diɲɛ kabako sɛ e ka nin lajɛ kamalen cɛ ɲuman sarama jɔlen filɛ den dafalen k'o baara yɛrɛ tɛ da dɔwɛrɛ ye ko suɲɛni ka mɔɔw ta dɔrɔn cɛ dɔgɔ sabali walahi i bɛ dɔ ta dɔ o b'i ci k'i fɔ i ba pɛridilen sa cɛ cɛ suɲɛni man ɲi sa ne bɛ n ka dabu filɛ nin ne bɛ n dayirimɛ ɲini na ka n ka somɔgɔw bɛɛ balo nin na e kininkɔrɔ kwalen tɔ non ayi nin man di ne ye sa walayi wa président président nka e yɛrɛ cɛ e tun tɛgɛ in a bɛ ka nugu sa ne ye président ngolo yɛrɛ de mais i b'a dɔn nin fɛnɛ ye zo mais i b'a dɔn le petit il a de la chance chance ko tɛ mais zo dangaden don il faut k'an ko fɛnɛ fɔ mais i bɛ taa mobili resort feere ka tila ka t'o feere 1000 n'a ma ɲɛ i bɛ fɛn fɛnɛ kɛ mun b'i nafa 1000 bɛ mun kɛ ni ka jajo ma kwanta la dɛ mais i b'a dɔn chance b'a la fa b'ale kɔ quoi ouais effectivement parce que quand dans une famille quelqu'un s'inquiète pour toi il y a une chance de changer. Il y a une chance pour toi de t'en sortir. Il y a des gars qui à la ouais, effectivement. C'est-à-dire, ni ala yɛrɛ de ma hakili ɲuman di ma. Ah non, an dɔw kun change man di. Tiɲɛ heure jumɛn de bɛ yen? An bɛ sɔn ka mɛn yan, an ka sigi dɔɔni kɛ. An bɛ sɔn ka mɛn yan parce que ne y'a f'i ye. Hɛrɛ. Awɔ. E président Moulay. Faut faire attention. Faut faire attention. O kɔrɔ. Voilà n ka dugu tila bɔ. Faut faire attention. O kɔrɔ de k'i b'i ka dugu tila bɔ. Voilà. Ma te yen. Président quartier ne garira fula. A bila. Ala. Awa ba yɛrɛ de kulo ka gɛlɛn quoi. E ɲ'a fɔ a ɲɛna 3 mètres o b'ale bɔ cogo di? E barababa in. O mana na kɛ pan gɛnɛ sa a bɛ sɔrɔ ka jɔ. Jeli ka kuku man ɲɛ dɛ. Jeli ka mɔgɔ cɛla yɛrɛ de ni muso in ye quoi. O de kama ne yɛrɛ tɛ sɔn tɔnsigi yɔrɔ fini kala ninnu ma. I bɛ de bɛ uniforme kala a tɛ selen ka don i yɛrɛ la. I ɲɔgɔnna desele belebele jamuja i bɛ na ni 3 mètres ko n'o kala ne b'o yɔrɔ jumɛn kala sisan? An tɛ ne ba. N tɛ ça va. Ko yan de ye karamɔgɔkɛ in ka so yan. Awɔ yan de ye karamɔgɔkɛ ka so. Alhamdulillah n nana nin den y'a fɛ yen nɔ. Awɔ pour que parce que zon de don wa. Ko mun? Zon de don. Nka zonya kɔni ma ɲi ne zonya ma ɲi. Kamalen fitinin bɛ suɲɛni kɛ fan bɛɛ. Non ne fa o ma ɲi. Sonya kɔnɔ a bɛ suɲɛni kɛ. Ayi kana sɔn zonya ma walayi. Fɛn bɛɛ t'i ta ye kana ta. Est-ce que zonya da yɛrɛ bɛ ne kun na? N y'a fɔ n fa ɲɛna ko n y'a dabila a bɛ sa ma da la. Ayi zonya t'a sɔrɔ ne fa. Ayi nin tɛ zonya. Non nin tɛ zonya ni kamalen ɲuman ba in. Wa ne mana taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si tɛ da la k'a fɔ ko nin tɛni ye zon de ye wa. Zonya dabila n bɛ k'i bila zonya la. E ka ne yɛrɛ fa ɲɛda la ye yɔrɔ an bɔlen de don. Awɔ tiɲɛna bɔli bɛ yen dɔɔni aw ɲɛ misɛnya cogo ni nin bɛɛ kelen. Heure point sa cɛ filo
Point. Ah, tu m'as compris. Il faut qu'on marche une carrière. Marché be soro mais ka intaro isera ka deni nga citation don to gomna sino deni yani atme ro Alors ni affaire du monde ok après c'est pour moi yo no lo mune be je ki kar fo che ça va ça même nga téléphone ni era fene isana ma imandi sane a benala che imi era jari ne nyati la re no pega bigi voilà ça yo aka ya quoi non mon ami les petits là c'est un pour che mana confortable sa ki gar point che yera ka er la ga téléphone na doro era fene isana ma che ni mi yere fene Bro, yo tandore. Est-ce que un botton a un téléphone ta? un téléphone ta ça bagada di mission na chemi we l'appel de l'antarata antara muso ta mission na ke No, do cheva no. Sam peren cha pana nai. Awa be kili. Mais no ne a femme dabla mon ne to dabla. Awo chere la. Ne ba kana tanga kuma la sa avec kuma fa fo aba dar la ta dusuna ne ba nyama kana ya so yira na taban Ay zo dunyira teni kun. kana ya so yira na sa Ala ko ma ujo sa. E ma fuwa ko ya dabla ke e dabla. Ne a dabla. Ne refle ne be machine ne be teriya munabi. Ala ne fa sababu. Sabla ne yɛrɛ kun bɛ te foyi ɲa yala yala ko k'a de kun bɛ dugutigi ni ɲɔgɔn cɛ mais ko ne ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye komi o ye taille de ko ne ka taille dege bi o tɔnɔ filɛ ne bolo ne y'o dege wa e ko k'a ka zunya dabila i bɛ sɔrɔ a dabila an zon tɛ a t'a dabila fiyewu ne fa nyama karamɔgɔkɛ so yɛrɛ awɔ n y'a mɛn sa n ye ta faamu karamɔgɔkɛ ka so fila i ta awɔ i ta bilaɲɛ i tɛ se i den na ko karamɔgɔ de tɛ se ka fɛn ɲɛ i den na bi kɔni i b'a dabila n'i m'a dabila i ka kuma tu Salam alaikum karamɔgɔ. Salam alaikum karamɔgɔ. Walaikum salam. Balimakɛ somɔgɔw. Kɔri baasi foyi tɛ Wa ne ba karamɔgɔ bɛ yan. Karamɔgɔ bɔra sisan koyi. Karamɔgɔ bɔra. Awɔ. Ko n'a y'aw jɔ n k'a wele k'a lajɛ. O bɛ bɛn. Ala. Walayi. Kɔri baasi foyi tɛ yen dɛ. Baasi tɛ yen walayi. Walayi. E bɛ min? Mɔgɔw bɛ k'i kɔnɔ bɔ i t'i teliya ka na. Awɔ. N bɛ dɛmɛ ta ka d'aw ma. Yani ya dɛmɛ ta. Ya ta ke téléphone na. A kɛ to koyi ne fa. Dɛmɛ ta walayi. Nana dɛmɛ fɛ. O bɛ sɛ o bɛ walayi o bɛ. A y'aw sigi. Karamɔgɔ bɛ na sisan. A tɛ ji min. Ayi non ji ka ɲi. Ji ka ɲi. Ne bɛ don so kɔnɔ ka na sisan. Karamɔgɔ bɛ na. Alhamdulilayi. Bitan i b'a dabila. Dogo pana na ya ben ala che. No il est fort. Po. Lajito. Zonga zonta tani to ya. Pa. Mais ba don, c'est-à-dire ak mene kɛrɛfɛ yan, ne poche me ka lamaka o. Fɛn pressentiment nana la mais ba don a fa bonya de kama ne a to ye. Wara sabal sa kuma ndabla an ka teliya ka taa an ka téléphone nɔfɛ bayi. Pressentiment bɛ se ka na yɛlɛ cogo min na cogo di e ma se k'o santi. Ye no petit fort le no a ben ala che. Je flo an ka panjɔ. I b'a dɔn ni fa ka kuma fɔ ka bila yɔrɔ yɔrɔ a tɛmɛ. Non. Anta. San pere ne jigini kelen de. I hakili b'a la ale ma ye téléphone min di ne ma. O téléphone in de don. Cɛ an ka panjɔ. I b'a dɔn n'a ye nin minɛ han. An ka panjɔ la ba. Petit ka fura a bɛna sɔrɔ an yɛrɛ de bolo cɛ ni an ka sa. Ni ko ba tɛ sɔrɔ kɛ kuma. Wala ta. Ni taara sɔrɔ han. I ka ba yɛrɛ kɛ ɲinɛ ko mɔgɔ de. Ni ala yɛrɛ ma ɲɛ a ma k'i ka sɔni in dabila ma fura foyi y'ala dege. E b'i yɛrɛ sɛgɛn. Bamananya ke korolengo bamananya ke salam alaikum aye di basite e ka kɛnɛ tabarakala muso ye n wele sisan ko n kana joona pewu ko maa dɔ bɛ ala k'an ma kɔnɔ yan E de wa? awɔ ne don karamɔgɔ wallahi n'ala cɛ basi tɛ yen basi bɛ yen a don kɛra di nin denkɛ de nin ye zon belebele de Alahu Akbar ni ne ni i ka fɛn suɲɛ i b'a subahanallahi zon belebele karamɔgɔ nana i fɛ yen n'i bɛ se ka fura d'a ma a zonya dabila o bɛ diya n yɛrɛ walahi suɲɛni wa o kɔni banna
Depa don to ne ka du kɔnɔ yan kɔni ni aka suɲɛni ko bani pewu subhanallah ni donna ne ka so kɔnɔ kɔni limana de bɛ ni dusukun na i tɛ sɔn ka suɲɛni kɛ fiyewu tabarikala ayi nin bana a tɛ suɲɛni kɛ fo ka taa sa awɔ nka ne ka filɛli ka girin bari ni ne yɛrɛ ye filɛli k'i ye ne balimakɛ ni ne ko i ka ko o ko dabila i b'o dabila i se t'o la alhamdulillah alhamdulillah n ka filɛli kɛ wari de ka ca hali sisan nɔ dɔ de bɔra k'an wele sisan a cɛ ye wari min d'e ma a bɛ 1,500,000 bɔ a ka filɛli la o yɛrɛ ye filɛli daminɛ waati ye koyi nka komi zunya o ye bɛɛ jɛ ye an bɛɛ kan ka ko dɔ kɛ walasa ka zunya kɛlɛ jamana kɔnɔ e ka 7,000 di mɛ ma bara daminɛ n'o ye ayi ni y'a bannen pewu ale tɛ dɛ bilahi ala buruju n'a a tɛ suɲɛni kɛ bilen ni ni ko wa do wolonwula b'a bɔ awɔ kelen o do a kɛ fila ye saba b'a jɛ naani n bɛ kuruma kɔnɔ non ni wolonwula a ma caya ayi ni naani nin y'a kɛ 5 ye wɔɔrɔnan bɛ sira la o nin 6 ye tabari ama dɔ t'a jɛ ayi n fa nin di wolonwula kɔrɔ ka di a taara ni ayi denko do koyi ne ye nin baara kɛ ka d'e ma karamɔgɔ n'a bɛ ɲɛ ka ban an bɛɛ ko dɔ koyi neli ko kɔni banna pewu n'a y'i ja yɛrɛ ni ne tilala filɛli yɛrɛ la n'a y'i ja 1,000,000 bɔ i ka compte la i k'a bila a kɛrɛfɛ a t'a suɲɛ fiyewu ayi o banna pewu ne tɛ maa dogolen yan jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ ne dɔn yan koyi i ko ten a banna pewu nka ɲɔni n ka filɛli daminɛ n bɛ a tigɛ ko ba biliba ji la n'i y'a tigɛ ko ba biliba ji la n bɛ sɔrɔ k'a ka filɛliw kɛ k'a lajɛ awɔ kun min y'a bila suɲɛni na ani kun min b'a to a bɛna suɲɛni dabila an b'a bɛɛ a bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna an kɔni karamɔgɔ kolon de b'u yɛrɛ fɔ ne tɛ n yɛrɛ fɔ ayi non kuruma sɛlɛ wala mɔgɔ yɛrɛ de ka ko f'an ye mɔgɔ yɛrɛ ka ko f'an ye a banna wallahi mɔgɔw b'a fɔ ne kuma bɛɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient ne ka karamɔgɔya ye inconvénient ye min ye dɔrɔn ne bɛ ko bɛɛ kɛ sariya de Sali kawarikala o kaɲi Sali na ni n ka filɛ in ye dɛ filɛ Babiliba filɛ i ka minɛ ka ɲɛ a kana b'i bolo dɛ awɔ a minɛ ka ɲɛ e denkɛ yɛrɛ tɔgɔ Diri Diri a tɔgɔ Diri basi ale do a minɛ ka ɲɛ koyi wala a banna a ɲɛlen ye a ko bamananya kɛ kɔrɔlenko bamananya kɛ nin nɔgɔyara i m'a fɔ a tɔgɔ Diri wa awɔ Diri do a ba tɔgɔ Koro wa e yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Bɛnkɛ Koro Diri o do kamalen nana denkɛ a denkɛ tɔgɔ Diri a ba tɔgɔ Koro ka denkɛ ye suɲɛnikɛla filen poisson kɛ filen poisson kɛ a kaɲi kodi ma butulen bangolo ɲaare ɲangolo e ko denkɛ tɔgɔ Diri sa Diri tɛgɛ don ji la ne suɲɛni dabila ma se ne ka tigɛ don n'i k'i tɛgɛ don a la batarama bilalen n'i den bonɛ a do a la Diri i tɛgɛ a ko a fila bɛ go a kɔ la a ko ka ɲɛ a ko a bila kana fo tɛgɛ sanfɛ karamɔgɔ ko ten sanfɛ dɔ in kana ji bɔn n ka kɛrɛ kan voilà i tɛgɛ bɔ a la a bɛ dɔ mɔn a ɲɛ la ayi tɛgɛ dɔrɔn ka ɲi a tɛgɛ de t'a ta wa tɛgɛ de b'a ou bien a sen fana b'a ta ni sen m'a ta bon sen kɔni bɛ taa la mɛ tɛgɛ de b'a ta tɛgɛ de ka gɛlɛn tɛgɛ de ka gɛlɛn
I ma fa ba tɔgɔ kuru Wala ba tɔgɔ. ale yɛrɛ tɔgɔ ko diri Diri. e yɛrɛ tɔgɔ Bɛngɛ. bɛngɛ Odo. i ɲɛ bɛ a bɛ fɔ ten koyi fa bɛ sa denko la wallahi Wala misa. fa bɛ sa denko la Misa. nin bɛ ne le nin banna a ka haramu a n'a ye fɛn in bila a t'a ta fiyewu ayi a yɛrɛ nana ka bɛn ne ka don kibaru bɔn waati de ma ye nin don nana ne bɛ don kibaru bɔ n b'a ka diɲɛlatigɛ f'i ye sisan fɛn fɛn b'a to a ka diɲɛ bɛ ɲɛ n b'a bɛɛ f'i ye i m'a fɔ a tɔgɔ diri wa Diri do. Diri do. a ba tɔgɔ koro Koro. koro dim denkɛ diri e tɔgɔ Bɛngɛ do. a fa tɔgɔ bɛngɛ makolonya ma bodolen ɲare na zurundu wa zumbumbele angelele magelele ni wakwa Odo. abana kana cɛkɔrɔba kana jigi den na jinɛ jugu de b'a nɔfɛ Ugen. i b'a dɔn jinɛ jugu de bɛ ka nin bila sonyɛni na sinɔn a yɛrɛ se ma ko ten jinɛ dɔ bɛ yen nɔ ko zuruntu o de b'a nɔfɛ Zuruntu. awɔ Again. ale fa de bɛ wele ko jinɛ tɔl bayisu jinɛ tɔl bayisu i kan ka ala fɔ koyi Wala. bari ni jinɛ tɔl bayisu de tun b'i den nɔfɛ kan ale san y'a sɔrɔ y'aw ka sigida tɔl bɛ suɲɛ Subhanallah. o denkɛ de bɛ wele ko jinɛ samara bayisu n'o fana tun b'i denkɛ nɔfɛ a tun b'aw ka sigida samara bɛɛ su Subhanallah. jinɛ min ka jugu n'a bɛɛ o de ye jinɛ wari bayisu ye o de b'a nɔfɛ Again karamɔgɔ. o jinɛ wari bayisu ale b'a dɔn wari bɛ don fɛn o fɛn na n'a fɛn bɛ caya a b'o de suɲɛ Again. A jinɛ gɛn a bɔla. n tɛ jinɛ gansan ye jinɛ wari bayisu ne n'a ye kɛlɛ caman kɛ a janjo diyara n na ganba dɔ nin na n bɛ fa bɔ fatɔ la ka don a la A don a la. nin banna pewu nka o kalanw bɛ k'a kun de la n b'a kunkolo minɛ dɔrɔn ka kalan kala cɛkɔrɔba ye n'a bɛ taa so n'a ye fɛn sonyɛna fɔ n ye n bɛ karamɔgɔya dabila A tɛgɛ b'a kun. a kunkolo A kala. jinɛ bɛna kun na tɛgɛ ta banna o A kala. sisan kunkolo de ta a kan ka bɔ kunkolo dɔrɔn de la A kala. ayi nin banna Fugula bɔ i kunna. nin banna Fugula bɔ diri. nin banna Karamɔgɔ a fugula ma o i k'i sigi an bɛ fugulan bɔ O bɔ. fugulan bɔ Fugulan bɔ. e k'i tɔgɔ Bɛngɛ. bɛngɛ A yɛrɛ tɔgɔ diri. a tɔgɔ diri a ba tɔgɔ koro koro in dɛ koro in tɛ ɲinɛ n'o kɔ Wala ɲinɛ bɔ. ayi Wala ɲinɛ koro bɔ. a bɛ kɛ cogo di Ɲinɛ bɔ. Wala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم A dabla. Shen dabla diri. A bɛ shen dabla. Bita n'an bɔra bita na a b'a dabla. A b'a dabla. Nin kelen a b'a dabla wala. A fɔ i ya karamɔgɔ a kana bugɔ dɛ. ka sonyɛni kɛ ma kɔlɔlɔ dɔn Karamɔgɔ k'i y'a kɛ dɔɔni. ka sɔnna taga o bɛ mɔn na o y'i kunna dalen ye Diri a dabla. I bɛ shen dabla bita ye. ni ka sɔnna taga ma bɔ la ni muso walima ni cɛw y'i minɛ o b'i faga walima o b'i jɛni sonyɛni ma ɲi i dun k'a dabila Diri ko y'i faga wa? ma kolonya ma budule ma kolonya a banna Subhanallah. N'a kɛra fɛn fɛn a tɛ taa i ta. a banna cɛkɔrɔba ye taa a banna A banna. ni kɔfɛ n'a ye sonyɛni kɛ na ko ne karamɔgɔ dabila Wala. A y'a dabla. ni nɔgɔyara Diri k'i y'a dabla. dire bɛ sonyɛni kɛ bilen wa a banna A y'a banna. Diri ni. ayi non awɔ cɛkɔrɔba ayi wala ka jɛ ɲɔgɔn ye ayi nin banna awɔ nin wala awɔ a kɛra ala ɲɛna koyi olu yɛrɛ ka ko ban waati dɔrɔn san nana e m'a dɔn barika bɛ ne la
a bɛ nin bɔdugu cɛ ne ye karamɔgɔ min ye ni ne ye baara o baara kɛ tiɲɛ kan ala ni ala cɛla la a bɛ minɛ i ma ye ala ye san na nin bɛ ne le nin bɛ ne le. Like, patron ince gue wallahi. Anyene bora. Anyene bora? Antara karamɔgɔ ke fe. Awɔ. Wallahi ale ay furake. Ay furake? Wallahi. Ndergɛ. Bɛ mun f'i ye kana sɔn sonyali ma. Abu da. Sonyali ti den kɛ ni danbe fiyewu. I y'a faamu? Ko n y'a dabila. A dabila. N'a bannen pewu. Ale bɛ ka pere kɛ cogo di? N y'a faamu. Ami sira b'a bolo. Ala ka nin y'a balen. Ami. Wallahi a b'a dabila. Baliku yɛrɛ bɛ taa ci bɛ sonyali ma. A bɛ dabila wallahi. Cɛ bolo diri ne yɛrɛ sɛgɛnna tagama la. Ba kɛmɛ dun bɛ ne kun na an tɛ teliman ta. Kɛmɛ ninnu o mɛ nin wari dɔn. Wa kana n'o bɛɛ ɲɛɲini ko ye ou bien an ka tagama. Ayi a ka ɲi an ka teliman ta. Ba. Ni ne ye nin bɛɛ feere i bɛ semaine kelen i tɛ nasɔngɔ di dɛ. Subhanallah diri i bɛ mɔgɔ faga koyi e nin bɛɛ sonyɛ karamɔgɔkɛ fɛ diri e bɛ mɔgɔ faga wallahi. Karamɔgɔ de ma fɔ ale bɛ se baara la. Mais nin bɛɛ wari diri diri wale bile mɔgɔ faga wale mɔgɔ faga bile mɔgɔ faga diri wale. I ɲɔgɔn kɛmɛ kɔrɔ ko ale n terikɛ walahi i bɛ kuloli yɛrɛ la jamana in bɛ waati min na sisan kɔni tan de ye koyi i bɛ minɛ dɔrɔn i ka baara bannen. Cɛ dayɛlɛ sa mun kɔbakɛ e ma cɛkɔrɔba dɔ n'a den ma na yan. Mun bɛ kɛ u taara n'an ka fɛn sun tɛ ko jɔ. U taara n'a ye bilen ni ala cɛ u taara n'a ye. Ne ka don so kɔnɔ an ka don so kɔnɔ n'a sɔrɔ karamɔgɔ minɛ. N ka telefɔni walahi n ka telefɔni. Ils sont passés par là. Na dayɛlɛ ma ye. Ne ka dugulama bɛɛ ka numéro bɛ nin kɔnɔ ne ka maa bɛɛ ka numéro bɛ nin kɔnɔ ne b'a ka tɔgɔ de sisan. Bɛɛ b'i kunna dɔɔni de jɔrɔ. Bɛɛ b'i kunna dɔɔni jɔrɔ o tɛ manamanakan ye wa an ka numéro bɛɛ bɛ nin kɔnɔ. Ne ma ninnu nɔ bɔ dɛ. Karamɔgɔ. Bismillah. Dili. Karamɔgɔ ne ko. Jara o jara. Ka ɲi sa karamɔgɔ. Ne bɛ n ka telefɔni ɲini karamɔgɔ e ma ne ka telefɔni ye quoi. Bismillah telefɔni wa. Ne hakili t'a bila yɔrɔ la n bɛ ka sokɔnɔna bɛɛ don ɲɔgɔn na n b'a ye. E ka telefɔni. N y'a ɲini fan bɛɛ ma ne dun ka telefɔni ma deli ka nin kɛ n na. E kɔni e yɛrɛ kelen bɛ si ka sokɔnɔ dili jɔn bɛ n'i ka telefɔni ta. Ayi sokɔnɔna de parce que ne tun bɛ kɛnɛma yan fɛ ne sigilen tun don kɛnɛma. E tun bɛ kɛnɛma wa. Ne tun bɛ kɛnɛma yan. Sali. Naam. O kɛ cogo di. Ne dabali de banna o karamɔgɔ ala ka masa mun de kɛra. Dili e ma dili ka telefɔni ye wa k'a ka telefɔni tun na. E ma ne ka telefɔni yan e tun tɛ tobili la e ma telefɔni ye. Ne ma deli ka telefɔni e k'i jɔ ta n bɛ n ka telefɔni ta so kɔnɔ ka na. N b'a wele. An ka appel mankan mɛn dɛ an ka appel mankan mɛn dɛ. Ayi bi dili fana jama sigi a bɛ se ka kɛ i y'a bila yɔrɔ dɔ la i t'a dɔn. sokɔnɔna minɛnw ma ca telefɔni don. Ayi. Telefɔni mana tunu ne ka sokɔnɔna in kɔnɔ don o don muso kɔnɔ sɔnni kɔni ne ka nɔrɔ minɛ. Ayi Fatima Mayiga b'a fɔ ne kuma bɛɛ ko à chaque avantage y a un inconvénient. E ka inconvénient. Awula na ka taa n'a sɔnni la kɛ. Dili ne ka telefɔni. A bɛ min. Ne tɛ ka telefɔni la. Banna. Fa de b'i la wa e ne t'i ka telefɔni na e ma ne de wele i ka telefɔni na wa. E ma ne wele i ka telefɔni na ko mɔgɔ dɔ bɛ ka ne makɔnɔ yan o kuma e y'o telefɔni bila. Mun nana da kɔngɔ yan. Ne tilara appel la dɔrɔn a ko ne ma ko ne k'ale ka telefɔni di. Ala ne ka telefɔni. Ayi bilahi laluma hakili siɲɛ ka go wa laluma hakili siɲɛ ka go wa e ka jan dɔrɔn nin ka ye laluma ye tubabu b'a fɔ e de ma ko cɛ bɛɛ cɛ kan bilahi cɛ kan ni fa ni ba cɛ e ka telefɔni bɛ tunu cogo di cɛni b'a fɛ u bɛɛ tɛ nɔfɛ mɔgɔ de yan n ka telefɔni bɛ sara wale. cɛni b'a fɛ cogo di k'e ka telefɔni d'a ma e b'o d'a ma. N'a fɔra ne ye san joli kɛ telefɔni ta yan nɔ ne kɛlen ka ekran disi dɔɔni sɔrɔ k'o mara sa o tigi la. telefɔni bɛ sara. An wele. Ne nan tan kuliya de e denni hakili ma sigi. E ko k'a wele e ka telefɔni tigɛ e ko k'a wele ne bɛ fɛ k'i ka telefɔni d'a ma. Karamɔgɔ ka ta bɔ k'u wele kɛ. Sisan ma sɔrɔ est-ce que a bɛ pisi fili. A ka fili a tɛ se a fɔ cogo la. Ne ka client bɛɛ ka numéro bɛ ne kun. Subhanallah.
Zone no kamele ni fula. Donna. Ala kasi da sa hutar na telefon. An bɛɛ bɛ karamɔgɔ an bɛɛ bɛ e de dɔn yan n'a ma ɲɛ suɲɛni kɛra bɛɛ b'a dɔn e de ye karamɔgɔ ye donc i bɛ mun kɛ i b'o kɛ pour que an ka téléphone na bɔ karamɔgɔ bɛ jumɛn dɔn karamɔgɔ e de b'a dɔn ayi non ni zon min ye bɔnna a ka haramu ni min ye bolo min ye si dɔ mɔla bolo kelen de b'a mɔla bilahi ne bɛ nin zon minɛ ni ma bɔ suruntu bila nin zon na n'a ye karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ se fɛn de la n'olu fa ye na ka taa n bɛ solution ɲini téléphone ko in na karamɔgɔ tɛ se fosi la an tɛ taa I b'a zo mara la i ka so n ka téléphone na ale sara dɛ mana ka 7,000 b'a la n ka 7,000 de bɛ tun ka 7,000 b'a la ne ka téléphone tɛ ka taa ni ka 7,000 ye zon min ye sa a y'a hakili sigi zon min ye sa mɔgɔ sugu dɔ bɛ na e karamɔgɔ nɔfɛ ko m'a minɛ sa ne m'a f'e m'a minɛ ko n bɛ zon minɛ m'a minɛ bilahi n bɛ bɔ suruntu bila ni zon in na a ka harama a bɛ se ka téléphone ne jigin kelen zon mana zon o zon ne kun sigilen bɛ e bolo ne ma aw ye kuma la yan n'a sɔrɔ ne kun bɛ se mun ne ka téléphone tɛ dɛ ne t'i da tugu ka jɔn datugu ayi a banna koyi ayi a banna mɛlɛkɛ m'aw tu kuma la ka ne datugu ne y'a siɲɛ wa mɔgɔ de Batara dena nere boy go sara goji nera sero ha aba gota fe sabe abine tadra ta fa sa mane sura kala piti ngolo la billahi alni ni chenere bara tikete binga wuli ne ala ni kirati nere tadra gra fe ne flani na ala no dina ma khram ga de la menere ma wasa fu billahi fu bon bi ko fe ni Muhammad na a fa ko te karamɔgɔ la kun démissionner la ko ka taa famara ko bilahi ni ko fe te ma sika filɛli kɛ bila a bana e bɛ bɔ ne da la non ma wa wala filɛ de ne ko karamɔgɔ i bɛ bɔ da la ke e ye karamɔgɔ i ka duden bɛɛ ka téléphone n'a ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa karamɔgɔ e ma se ka papa ka bɔ la jumɛn ne ka téléphone bɛ sara dɛ jumɛn i kɔni b'a da dɔn zon yɛrɛ o karamɔgɔ zon ma ye i bɛ ne ka téléphone sara a y'i ja min jɛ i bɛ ne ka téléphone sara o kuma polisiw ka téléphone tɛ siɲɛ hali sɛ taara mun ka téléphone bɛ siɲɛ ne e n'o de ye kelen ne n'olu laji da e tɛ yan de ko fɛn ɲɛ ɲini yan a nana e de ma ne wele ka bɔ k'e ko filɛ min ni makolo ɲa tɛgɛ de ka na a tɛgɛ suwɔ ji la ne b'e lamɛn wa n ka téléphone ka sara ni n y'a sara n salen kɔfɛ ala kana si o ala den si den b'a den sara i ka téléphone bɛ sara karamɔgɔ ala yɛrɛ ko kuranɛ la ayi ni wulutu a ko silamɛ to ka jaga bɔ nin ye jaga de sali nin dun ye jaga de ye koyi a bɛ se ka kɛ ala y'a dɔn ni ko dɔ cɛ nka ne de ta kɛla la baara ye han ka filɛli kɛ 7,000 o taara n ka téléphone taara ne ma nan bɔn wa bilahi ne ye nan bɔn a kɛra baara ye